bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Filɛbaw ni alamɛbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye bi su in na ye kunnafoni teliman waati ye o la sa bi min ye tajiko ye kumaw fɔcogo fɛ fala ye maaw kun wulila ka taa hiri station kan maaw siranna fala ye anw m'a mɛn ko nk'an y'a ye de an y'a ye de nka ni waati la an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi an bɛ dugawu kɛ taji mun donna u ka se ka station kɔnɔnaw sɔrɔ baara mun fɔra a ka kɛ o kɛcogo la station citerne 500 o sera ka don bi ala barika la ka na min ye degunba min bɛ yen ka se ka dɔ b'o la nka essence tun ma ban gasoil de tun tɛ yen nin y'a tile 15 ye fala ye gasoil kɔni o tun tɛ yen nka aw mototigiw t'o dɔn wala anw minnu banama fali b'anw minnu bolo anw de b'a dɔn k'a fɔ ko gasoil banna o la sa jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen ni ale sigilen don tajiko ɲɛnabɔli kunna ni Isapol Dana ye o ɲɛmaa ye Seko Jɛku ko ale yɛrɛ dabali bannen a ye fala ye k'a fɔ ko maaw bɛ ka hi kɛ ka taa station na ko ŋunuŋunu kuma jatigindaw ko u y'olu de mɛn k'olu b'a jira k'a fɔ k'o ye nkalon ye o kuma min bɛ ka fɔ ko tiɲɛ tɛ min ye Seko Jɛku ka bataki kɔnɔna na sa ko gouvernement yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la yaasa an bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na an sago ma k'u b'a ɲini dugudenw fɛ fala ye k'an ja kana tigɛ k'an kana siran ko wa fana ko maa bɛ yen n'o bɛ ka kibaruya jugu di k'u k'a bila u kunna k'u ɲɛ b'u la wa min ye ɲangini ye ɲangini min n'u ye olu tugulamaw sɔrɔ ko o na se u ma o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen sa min ye Seko Jɛku kelen ye fala ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ko min ye taji yɛrɛ a ko feere cogo an ka jamana kɔnɔ u y'a ye k'a fɔ ko station kɔnɔna na kamiyɔnbaw olu kɔni tun bɛ litiri 600 de ta litiri 600 in ko u ka tata yɛrɛ tɛna kɛ litiri 600 de ye sa wa tile 3 kɔnɔna na o tɛ 72 heures ye ko yaasa a ko ka se ka kɛ ka ɲɛ DGCC ale na fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa kamiyɔnbatigiw minnu ye belebele ninnu ye fala ye u kana na tɛmɛ litiri 600 kan u k'o ta n'u ye tile 3 kɛ n'o ye n'o banna u na segi ka na ko fɛɛrɛ na sigi station kɔnɔnaw la n'a hakili la ni fɛɛrɛ ɲɔgɔnna dɔ kun fɔra dɛ lawaleyali o kɛlen don sisan k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sa fala ye min ye u ka lajɛ 17nan min kɛra n'o ye laadala lajɛ n'o kɛra alamisa tɛmɛnen minisiri ko a b'a da dugudenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko an ka hakilila tigɛ ko min ye taji kɔni ye ko a bɛ na an kɔni bɛ se k'a fɔ k'an nana sa o 500 citerne 500 o kɔni donna an ka jamana kɔnɔ bi an yɛrɛ ye o ye a tɔ ye a dicogo ɲuman n'a feerecogo ɲuman yanni baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan fala ye sunkalo bɛ k'i sɛnsɛn ka se a banyɔrɔ min ye Lailatul Kadiri ye ale bɛ ɲɛnamaya dimanche k'o dugu jɛ min ye ntɛnɛn na n'o kɛra ntɛnɛn an b'o kuru baara ti k'o la bi tɛ kala sini tɛ kala sinikɛnɛ kɛrɛfɛ tɛ
ho o yɛrɛ de do koyi walasa min ye fasun ye kulubalikɛ ale bataki bɔ ko sariya kisɛ b'an ka jamana kɔnɔ n'o sigira sen ka juye kalo tile 22 san 2005 san n'o bɛ tali kɛ selidonyaw la an ka jamana kɔnɔ ko y'a yira sa k'a fɔ ko don min kɔni n'o ye baarakɛbali don ye fala ye n'o kɛra seli ye o dugusajɛ n'o bɛna baara don ma o don bɛ kuru o hukumu kɔnɔna sa ko sariya in labatoli hukumu kɔnɔna na sa ɲinan Lailatul Qadr ale bɛ bɛn kari nata in ma kari dugusajɛ ti ntɛnɛn ye ko ntɛnɛn ko baara tigɛ anw laban fulaw na misi juru da anw na sa n tɛ banki kɔni fala ye banki ko in yɛrɛ ni b'a la sugunikura mɔgɔw jɔrɔ k'u ka wari mara u ka so han maa ti jigula koyi e k'a jateminɛ fala ye ne bɛ segi kɛ k'a d'e ma n'e ka taa wari ta banki la e bɛ taa wari nɔfɛ banki la u bɛ tila ka ne wele ka ne ɲininka ko fala ye bi yan ko a nana ni nin seki ye ko e kan ka k'e ko k'a d'a ma ne b'a fɔ ko ne yɛrɛ de t'a dɔn ko k'a di fala in ma o kɔfɛ tuguni u bɛ taa di mɔgɔ ma ko k'o sara u bɛ tila ka ɲininkali kɛ ko ne ka signatiri man ɲi o ye mun ye o tuma ne wele kun kɛra mun ye sisan wa u t'o f'i ɲɛna dɛ f'i ka maa taalen a sigi depuis dugu jɛra fo ka taa se fajiri ma tuma min k'a fɔ daminɛ fajiri la sa fo ka taa se tileganla ma sa kɛ i bɛ taa heure 4 sigi u bɛ sɔrɔ k'a f'i ɲɛna ko bɔn ko signatiri man ɲi ne ko a y'a fɔ wari t'a kun dɔrɔn n tɛ signatiri e ye signatiri tigi de wele ale de tɔgɔ bɛ telefɔni fɛn kan ye e y'o wele maa dama min bɛ k'an wele nin na bi fala ye seli ɲɛkɔrɔla in na ni ɲɛji ye a ka ca ni ba n'a si ye parce que la i bɛ bɔ de sisan sa ka taa segi wɛrɛ dilan ka na n'o yanni i ka na o b'a sɔrɔ k'u ye datugu ko 13h sera walayi a bɛ ka kɛ mɔgɔw la dɛ a bɛ k'u tɔɔrɔ yɛrɛ ni bankitigiw m'a lajɛ n'a ye mɔgɔw kɔni wele ale de tɔgɔ bɛ segi kan ka ban a signatiri ale de tigi ye a y'a di nka ko bɛɛ la ko fɔ masa min ala ye ko fɔ ka taa segin signatiri fana kan tuguni an dun na ɲɔgɔn sɔrɔ yan don dɔ la parce que Musa ka fɛn ka cɛ ka maaw tɛ yan Amadu Nba ale ka syndicat mɔgɔw de tɛ yan an dun na ɲɔgɔn sɔrɔ don dɔ la fala ye n'an bɔr'o la min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye an y'a fɔ yan bi sɔgɔmada in na ale ye sɛki belebeleba 9 di fala ye marabolo 9 ma nka Mali marabolo bɛɛ lajɛlen don sanu ale tunɔ kan tunɔ o bɛnna miliyari 18 ani miliyɔn 400 o de ma ko k'o tila marabolo ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔrɔ marabolo 800 ani kɔ do fala ye nka belebeleba minnu bɛ yen sa ni olu ka sanu bɔyɔrɔ b'olu ka duguw la wari a taara ko k'a di olu ma premier ministre PNUD ɲɛmaakɔrɔ min bɔra an ka jamana kɔnɔ fala ye ale ye o bisimila n'o ye Malen Diop ye ale nana sarangani kɛ k'ale kɔni nana i kɔ don an ka jamana na min ye ministre min bɛ Malikura ko kunna fala ye ale taara sa ka taa médiateur de la République ka t'o ka yɔrɔ lajɛ n'o ye Yaya Gologo ye maison de la presse ɲɛmaa Banjugu Dante a n'o fana ye ɲɔgɔn ye a n'o fana kumana PNUD ɲɛmaa a taara fana min ye fala ye ministre min bɛ bɛn ni kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o o ye général de corps d'armée Malik Ismaël Wage taara sarangarani k'o fana la sa k'a yira sa k'a fɔ u ye baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ a ɲɛna kojugu wa nin y'ale taatɔ ye fala ye maa min kan ka bila a nɔ na o cunna an ka jamana kɔnɔ ka ban han premier ministre y'o bisimila bi sɔgɔmada in na n'ala sɔnna a ma sini an n'an da don o la fala ye denmisɛnnin minnu bɛ yen k'a fɔ chauffeur minnu ni paranti minnu bɛ yen n'olu fatura fala ye n'o o bɛ taa se denmisɛnnin 31 ma olu taara ka fara pipi nation kan baara in kɛra cogo min na Asa Bajalo ale ni ministre tɔw farala ɲɔgɔn kan ka taa premier ministre fɛ bi sɔgɔmada in na ni ala sɔnna a ma sini an n'an da don o fana na Israël ni États-Unis faralen ɲɔgɔn kan fala ye ale ni Iran olu ka barosigi o kɛra barosigi Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan an ka kalanbaw an ka maa minnu bɛ n'olu bɛ sanayɛlɛ kalanso la ani sanayɛlɛ kalanso ministre u ye barosigi kɛ fala ye k'a kɔlɔlɔ bɛ s'a ma han k'a bɛ s'a ma sɔrɔ ko ta na sira fɛ a bɛ s'a ma lakana ko ta na sira fɛ wa fana diinɛ ko ta na sira fɛ ko a bɛ se ka se an ma n'an bɔra o la ministre min yɛrɛ bɛ sanayɛlɛ kalanso la ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ nin waati in na yaasa nin waleya ninnu n'o olu natɔ filɛ nin ye kalankɛlaw ani dɔnnibaa minnu b'an ka jamana kɔnɔ fala ye u ka n'u sigi k'u bolo fila dɔw sen kan dɛ u ka jateminɛw kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ko in na cogo min ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye Asa Bajalo ye fala ye a wulila maaw ɲinangolobaatɔ ka taa cun baarakɛyɔrɔ dɔw kan han sabula a min sara maa si la a taara lajɛ sa baara bɛ ka kɛ cogo min dɔgɔtɔrɔso dɔw olu kɔnɔna na maaw kɔni balila ka ministre de y'u cɛmancɛ la a n'a ka nasansagi ni fala ye maa t'a nɔfɛ foyi a juguyara koyi
ko madame le ministre ke biya ka mena ko a ngonu biya de e ma ko muso ka ta pikiri biya sangana ka pikiri biya boga bla o mbiawo nini mbike yoro besa fala ko be nyina bo ministre bi be jamana tasra na bogo kuna no e abla job ye ale suntige ke ayre ka kina no e sotiba ka o feye mi ye ministre Musa Alassane Diallo Musa Galabu ale tume sigira nani na sigira duruna maw feye alsa mi ye sungalo solidarité ko humu konna sa o baro be sena anga jamana ministre me jamana nyo tasra na bogo kuna fala gana ka ulu ni kibakaw ulu ka mamunu me anfeansa ulu kon nana kana uka kumanyoanya ken aleye ya sa jamana fly uka ngana bara mun nga anfe anu ka bolodu nyongona tugomina balmaya ni sinja ko nana sako ka laje o ko bisa ka sinsi tugomi kibani ale America Latini jamana yi mi e Ghana ale farafina jamana ya mini malika bolodu nyongoma baraka ka bokosbe wa falai koro woro me Ghana ati nya dugusila wa be malien abela jele malien sisan sa mi ye Israel ale ni États-Unis farale nyanga ka tu firi Iran ga falai kele ka damne kalot le tan fla ka ta sat le tan sabama mi ye kele ye amartaba ka bonya Israel faba no Tel Aviv ye chieni dona o konnana mi ye tajid la rodo ye aifa ka o fei America nga surasu sigram be baren ka o fei panguru do fana America on to gala fala yo fana taray boki dafri mi detroit de dormozi ale datugulero alibi petroli bargo tari resro dolari kemela falai mi yeni ko nunu bela jele sa ni wati na kalanso mi yerebe no be iranga o fe no dasira kabinu ko yin folo ni école de mbogotigini keme ani bi woro torala o gele ya senvesa uyoyo ntaka ke tasibla yoro yi mi yeni wati na sa America on uluka panguru ndo uyerega fola ko mama mugo chala nga iranga ko kuluka misil de asoro falai ma woro o kon tora ko in senfe panguru bo law yere sema akoyin fana na America on yere o dangane maya mi Tel Aviv fana ko nana no Israel fabaye uya ira sako chena mugu ay dadigi ka uga jamana ko nana mi nye irisuye uluka bato belebele baw uluka me bas ko ji savela la ni wati na Algeria ka ofei ube ku ndongo mada sabula anake ulume songa detura dor muzu Israel soro uni benga mumbe uni nyanche mamunu me na folma sako corre gardien la révolution falai uya ira kulu de America nga panguru ngoni kulu de adasi ha kuya dasini anti-missile mi no obe ulu bolo mi ye iranga ga jamana chesra na bo ministry ye ale ya ira saka foko wuliga jomunu me ga ke bi falai no be ka dadigi ke ulula oyuka yoro koroba ye yoro munun be depuis kirawtle yoro falai ni jembela de jara ka ira sa UNESCO refe ko nya joro do ko bibi na ko mugu kon me ka dangari ke ulula kosebe mi ye gardien la révolution ye fana ya ira fana ga foko ye mugu jugu fla fana fli mi ye kata se America nga sigira mi me baren ka ofei ko nungu ye asien binan ni flana e kamni wuliga jodam nena ulu yo o wali inke porte avion be no to no Abraham Lincoln na ku yo fana nyini ka fo kubo fana buon falai lakana kota na srafesa alsa mi ye Donald Trump ale jabira koy iranga uka mami be no obe uka kuna fon uka lakana ko bela jile kuna ko Donald Trump kona ka kuma bololo save falai ko ka ira ka fo ko ale se soroka ba konga ko ka ira la ka ko bololo save se ko ti se ko terenga ko mimbe ka kebi keneka ko de se minye Israel premier ministre falai aya ira saka ko Liban gouvernement ka be kangarda uye Hezbollah no ka suru iranga ula ku ka fere bela jilen tige obesaka dansi luka ulika jola chugumi marafa mbubulo ku ka amine ula minye Iran yere aya ira saka fo kale ka fanga bini koni ko fere mbega tige bi Israel ka ofe falai ka atna nye soro sabula ko mi fanga ngwara da bawye ku ba feka marafa dulu de ma u ka mugu ci damene dugu kono ka soro kana ulika balaga chunge kulu fana yo kibari yo soro ku ka ulika joke mugu ci chama ngoni kara Israel ka were fe nu ka marabulo konna na wera ira saka ko mi nye Israel fana e falai ale fana nye tana e Liban de ye Beirut ka ko ni dabu yo sunatu ye bi ni wali anu bela jile konna na ya saka tasibla ke ga nyesi Al-Quds ale yoro mi ni obe Palestine ka ofe falai mi ye o do hugumu konana sa tiranga ofe mi ye mashabye awazaz katase azrak ma alen birishan nulu bela jele dugu mu me Iran konana dugu do mbora kana Palestine ale songroma don oli bara oke
kumaw kɔni tara ani lagosilikanw ka ɲɛsin amerikɛnw ma k'a yira k'a fɔ sa ko nin waati kɔnɔna u bɛ o la waati min mugu kɔni bɛ ka ci a bɛ ka ci cogo min na yɔrɔw bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛnninw bɛ ka kɛ nka o bɛɛ la dugudenw bɛ kare kɔnɔ o yɛrɛ ka président yɛrɛ bɔra bi ka taama sen na ka bɔlɔnjanw minɛ k'a yira k'a fɔ ko olu ka dugu ka jɔlen don Trump y'a yira bɔlɔlɔsiraw fana fɛ fala ye ko min ye ale kɔrɔtɔlen tɛ koyi ale hakili sigilen don ko amerikɛnw bɛna na coupe du monde min sigi sen ka zen k'a coupe du monde ɲɔgɔnna tɛna na bɔ ko wa ko maa kana jɔrɔ fiyewu k'a bɛ kɛ basigi ani lafiya kɔnɔna na ko wa k'a bɛ kɛ coupe du monde ye coupe du monde min n'o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na fala ye an bɛ maaw hakili lajigi dɔrɔn k'a fɔ ko san 1994 san États-Unis kelen ye coupe du monde a labɛn nka zen ta ani Mexique ani Canada olu faralen don ɲɔgɔn kan ka se ka coupe du monde k'ale baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Israëlkaw ka premier ministre fala ye ale bɔra ka kuma a ko min ye olu ka baara ye k'a bɛ ka nɔbɔ tiɲɛ don u ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko nka ko ni ala sɔnna a ma ko fanga sinamatɔ minnu bɛ Irankaw fɛ yen k'u bɛna dɛmɛ ta ka d'u ma jamana minnu fana bɛ yen ko n'olu bɛ kɔfila jɛgɛ la nin ko in na k'u ɲɛ b'u bɛɛ la k'olu tɛna Iran ta ɲɔgɔnna kɛ ko nka ko fɛɛrɛ b'u bolo taji kɔni u n'o tigɛ olu la min ye Israël premier ministre ye a ko nin bɛɛ la min yɛrɛ ka gɛlɛ olu ma kosɛbɛ fala ye yɔrɔba caman kɔni bɛ se kɛra u ma u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ nka fɛɛrɛ minnu sigilen don sen ka sa ka se ka bɔ o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ k'u bɔ o labɛnw na détroit d'Ormuz ko min ye Iran ye a y'o datugu pewu fala ye taji ale sɔngɔ ye la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa détroit d'Ormuz in gɛlɛya kɛlen don mun ye bi fala ye k'u kɛlen ka dugu jukɔrɔmugu an tɛna kɛ jikɔrɔmugu ye sa jikɔrɔmugu k'u y'o caman de don yɔrɔ ninnu na ye maa si m'a dɔn maa min y'a don Iran ko États-Unis don États-Unis ko Iran don u y'a yira sa ko min ye États-Unis ko komi ale bɛ ko ninnu ɲɛdɔn fala ye k'a k'a ka bateau bila ka taa ko abada dɛ k'ale ti taa dɛ k'ale ti taa ko maa ti taa nka Irisilakaw a yirala k'a fɔ ko olu fɛɛrɛ b'olu bolo fala ye olu bɛ se ka munumunu saalo kɛ yɔrɔ in na masurunaw la a yirala fana k'a fɔ ko Irisilakaw yɛrɛ fana ye balo ale ni dɛmɛ ni dɔgɔtɔrɔminɛnw camanba de n'o bɛ taa se tɔni 13 ma k'u y'o bila ka jigin Irankaw fɛ yen Japonkaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka pankuruw n'u ka bateau fala ye k'olu tɛ détroit d'Ormuz sira minɛ dɛ ko jikɔrɔmugu baden de bɛ yen ko ni ala ye maa ci ka taa maa min fa k'i yɛrɛ fa ko sabula kɛlɛ min bɛ senna maa si t'a ɲɛdɔn maa min y'a don maa min m'a don k'o de kɛlen don ka yɔrɔ in gɛlɛya ko hali Iran bɛ k'a fɔ k'a ye yɔrɔ datugu k'o tɛ dɛ ko min ye jikɔrɔmugu de bɛ yen ko maa y'i farati a la i ka bateau ko o y'a bannen pewu bateau ninnu dun fala ye u bɛ taji de ta min ye gardien de kɔrɔlapɛw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ni jamana caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi fala ye olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na ka ɲɛsin Israël ma ko jamana caman fana bɛ yen ale ni dɛmɛbaa jɛkulu caman bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ bamancɛ wale olu kɔkɔrɔ doniw la yɔrɔw la k'olu bɛɛ lajɛlen wulilen ka far'u kan ko kuma tɛ kabini u ka gidi kɔni fatura wa k'o ye ko tɔ bɛ juguya gidi kura fala ale yɛrɛ kumana kunun nka a ma tasuma dabɔ dɛ ale ko ka détroit d'Ormuz datugu ko ka kɛlɛ to senna wuli ka jɔ ka to senna wa amerikɛnw k'u ka u damini jamana minnu bɛ yen ko amerikɛnw ka sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ la k'u k'a bɛɛ lajɛlen wuli ko n'o y'a sɔrɔ u bɛ fɛ ka lafiya sɔrɔ ka basigi sɔrɔ yaasa u ka dugu bɛ se ka lafiya cogo min na nin waati in na wa k'u kana t'u sen don nin ko in na min ye kɛlɛ in ye a kɔlɔlɔ fala a bɛ ka taa musakako sira fɛ amerikɛnw y'a yira sa k'a fɔ u ka banki min bɛ yen n'o y'u ka trésor ye k'u na musaka dɔ ɲini cogoya sugu dɔ la sa Irisilakaw u na taa taji sa olu fɛ min ye jamana wɛrɛw fana ye olu fana bɛ ka Irisilakaw ɲini yaasa cogoya min na u bɛ se ka taga min ye nin waati in na gazi fana sa i fɛ kuma tɛ nanzaralakaw min amerikɛnw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni tiɲɛ yɛrɛ la musaka min b'u bolo olu bɛ se ka baara kɛ n'o ye wa k'u ma siga fiyewu Irisila k'a fɔ ko a ye dɛmɛ ta ni minɛnw ye ko ka taa di ka Iran dɛmɛ k'a bɛ se ka kɛ a ye dɛmɛ wɛrɛw kɛ ko nka k'olu ni Irisilakaw kɔni bɛ se ka baara kɛ Irisi yɛrɛ ko in senfɛ fala ye kabini kɛlɛ daminɛ fo sisan min ye dolari wari miliyari 2 a y'o de sɔrɔ tɔnɔ na a ka taji feere la ale ni Chine u kɔni b'a ko kan a b'olu bolo o la amerikɛnw ka maa min bɛ Nations Unies kɔnɔna fala ye o taa maaw kɛrɛfɛ u ko sa ko olu ni Irisilakaw k'u ma daluya jɔn sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ ko Irisi bɛ ka marifa ta ka min ye Iran dɛmɛ k'u tɛ se ka nkalon tigɛ ko ka da o la k'o t'olu taala ye min ye Benjamin Netanyahu ye ale yɛrɛ ye laseli kɛ a ko jɔrɔna b'a la bi fala ye k'olu ka dugudenw yɛrɛ de murutilen n'u ma k'u ni Iran tɛ kelen ko nka k'u bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ ko ka don Iran ka duguma sira fɛ
ko ka se ka wuli ka jɔ kɛ min ye Japɔnkaw ka premier ministre ka kuma an y'o lakali ka ban o kuma ale o ɲɛfɔ k'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni tɛna marifa olu tɛna u sen don nin kɛlɛ in na min ye Faransikaaw ye o fana bɛ ka degun sɔrɔ ko in na kosɛbɛ u ka sɔrɔdasi kelen o fatura Irakaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko min ye gardien la paix bolofara minnu bɛ yen fanfɛlaw la Fala ye olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Faransi ma Faransi bɛ ka degun caman sɔrɔ ko in ale kɔlɔlɔ caman bɛ ka gɛrɛ Faransi kan wuli ka jɔ fana bɛ ka kɛ sa Irak fana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen sa n'olu yɛrɛ bɛ nin ko ninnu na o caman bɛ bi na Fala ye u bɛ ka dɛmɛ ta ka don min ye Iran ma ka sababuya kɛ waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na Iran gidi kura Fala ye k'a bɔra ka kuma ko nka ko kumakan don k'a yɛrɛ jama ye dɛ ko maaw k'o fana to o la sa min ye Sɛribukaw ka président ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko OTAN k'ale ni olu kuma ɲɔgɔnyara yaasa olu sen ma don kɛlɛ in na cogo min u sen kana don a la min ye Indien ka premier ministre ye a ko ko ale ni Iran ɲɛmaaw kumana kɛlɛ min bɛ sen na k'u bɛ se ka dɔ ɲɛf'u ɲɛna cogo min na Pakistan premier ministre ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna taa Arabi Saoudite kaw fɛ yen olu bɛ se ka kuma cogo min na Japon premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni tɛna maa sen don nin kɛlɛ in na u tɛna kɛlɛ banko kuma fana fɔ jamana minnu bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka baara kɛ ko u na o kɔ n'an seginna ka na AES jamana na Fala ye min ye Burkina Faso kaw fɛ yen sa lakɔlɔsiliba bɛ sen na ye min ye baaraw kɛcogo ye jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ lafiya ni basigi kɔnɔna na cogo min na sariya kura minnu taara ka se k'olu labato k'o baaraw kɛ o la sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don sa ko olu bɛ ka kiimɛliw kɛ ka kɛ ni jamana ka laɲini ye lakɔlɔsiliw bɛ sen na conseil des ministres fana sen fɛ min ye Burkinakaw fɛ yen ye u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kura dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to u ka tɔnɔ min bɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakɛ boloda dɔw la ale ni assurances la kɛrɛnkɛrɛnnenya k'olu kiimɛli baaraw kɛ yaasa Burkina yɛrɛ bɛ se ka tɔnɔ min sɔrɔ olu la Nigɛrikaw fɛ yen min ye Niger ye ale jamana ni jamana cɛ siranabɔ minisiri européen lasigiden b'u fɛ yen k'o wele k'o ɲininka ko sabula Fala ye olu ye bataki bɔ k'a fɔ ko k'a bila o la u ye a wele k'a ɲininka a dala k'a ye mun ye ka kɛ ni nin waleya in ye ko min bɔra o kɔnɔ na o kɔni ma fɔ maa ye Niger ɲɛmaaw y'a yira sa ka na kibaruya wɛrɛw la farafinna sa Sudankaw fɛ yen min ye maa 200 ɲɔgɔn drone dɔw y'u sɔrɔ Nations Unies yɛrɛ y'a yira sa ka Mali u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka baarakɛla dɔ kɔni dasira ka bi a fatura Kongokaw fɛ yen a kɛra dugu la sa dugu min bɛ Bamanci jɛkulu ninnu bolo min ye Kongo Brazzakaw fɛ yen Fala ye yɛrɛ kofɔla fɔlaw ni dunufɔlaw ni sogofɔlaw bɛ tugulen a nɔfɛ wari bɛ a yɛrɛ min ye Burundikaw ka premier ministre kɔrɔ ye ko ale nɔ minɛna ko sabula a tun b'a fɛ ka bingali kɛ min ye fangandaraki ye k'o kɛ k'i sigi n'o ye walasa k'u ye ale kɔni bila sa a si kaso la nin waati in na ko a yɛrɛ fana a fari man di a la sabula a yirala k'a fɔ ko a dɛsɛlen don Madagascarkaw fɛ yen bɔlɔlɔ sira fɛ sa a yirala k'a fɔ k'u ka jamanakuntigi ale ka ɲɛmaa kɔrɔ dɔ ale kɔni ɲanginen don nin waati na sa ka kɛ ni farajɛla fanga maaw ye sigana min kɛ a la nin waati na maa ko fɔlen ko a ye bɔlɔlɔ sira de minɛ sa Fala ye ni jamana président kumakan de b'ale bolo video sa bɔlɔlɔ sanfɛ Fala ye a bɛ ka bagabagali kɛ n'a ye cɛ dun ye gouvernement bɛɛ de ci ale tɛna nin kɛ a ka lasiranikɛla ye sa wa n'a m'an wele a tɔ bɛ n bolo hali bi Ugandakaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko visa min ye jamana 40 u bɛna olu lajɛ sa visa kɔni ka bɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye États-Unis k'ale bɛ ka degun min ta ka ɲɛsin ma ni Union européenne yaasa o ko bɛ se ka nɔgɔya olu bolo cogo min Senegalikaw fɛ yen cɛ ni cɛ ka jɛ muso ni muso ka jɛ o sariya kura sigiri olu fɛ yen a bɔra san 5 kaso la k'a kɛ san 10 ye sabula nin waati in na a kun yɛrɛ wɔlɔfɔw fɛ yen k'a fɔ ko in ko a barika bonyana Zimbabwe ale bɛ ka fɛɛrɛ ɲini sa yaasa a bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo min na ka yiriwali baaraw kɛ sabula nin waati in na degun min ser'u ma ni sanji kɔlɔlɔ kɛra o ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ Robert Mugabe mɔdenkɛ Fala ye ale ka kiiri bɛ senna Johannesburgkaw olu fɛ yen Kongokaw fɛ yen sa n'o ye Kongo démocratique ye Nations Unies y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa dɔ ka se ka bɔ bingali la cogo min na Gomakaw fɛ yen ji ale ye tiɲɛni kɛ Ethiopie ni Kenya yaasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ la sa maa 100 o de fatura maa caman bɛ olu tununa bi fɛɛrɛw sigilen don sen kan yaasa nin dugu ninnu bɛ se cogo min na ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan Côte d'Ivoirekaw fɛ yen ko min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni ye u bɛ fanga n'a sinamatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ wasabulon kɔnɔna na sa wasaden 4 olu kɔni dulonna nin waati in na k'olu sen tɛna n'a ye groupe parlementaire ka baara la Beninkaw fɛ olu ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan yaasa baloko gɛlɛya ale ni balo dɛsɛ o bɛ se ka ban cogo min na u ka jamana marabolo kɔnɔna na min ye jɛkulu marifatigi dɔw fana ye Guinée ale ni Libéria dancɛla Fala ye
k'ulu ye mugu ci min senfɛ sa maa dɔw kɔni olu jogina wala ye bɛ ka tali kɛ nin waati in na Guinée ale ni Libéria ni ɲɔgɔn cɛ o dancɛla fala ye kɛlɛ dɔ bɛ frontière dɔ o nɔfɛ nin bɛ dan sigi an ka bi su in na kibaruya telimanw na kibaruya telima minnu dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ko sini ni Ala sɔnna a ma an bɛna Sudu Baba ale ka biennale yira aw la wala fana k'a da aw tulo kan sa ko komi ntɛnɛn baara ti kɛ an ka ntɛnɛn kunnafoni bɛ na di midi waati sabula Lailatul Kadiri don n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 12 waati n'o ye midi ye an na kibaruyaw tɔw di aw ma an ka jamana kɔnɔnataw ani kɔkantaw taji mun donna a bɛ ka taa cogo di baara bɛ ka k'a la cogo di a bɛ ka s'a seyɔrɔ la wa an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye Falaye k'u hakili sigi an ɲɛ ye min ye a bɛ se ka tile 2 in na ɲɛ parce que n'a tɛ yen fana n'a nana o girin fana de barika ka bon maaw kana girin maaw kana fɔ komi n'a sɔrɔ a ko kɛtɔ don i n'a fɔ k'a bɛna na dɛsɛ nin waati na u k'u ɲɛma jɔ a ko fɛ parce que an ye min ye tiɲɛ na a bɛ tile 2 in na a bɛ se ka tile 2 in kɛ ni dɔwɛrɛ nana fara a kan o b'a tɔ sinsin an b'a ɲini ɲɛmaaw fana fɛ u ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan degun fɛn fɛn mana kɛ u ka kɔn ka kibaruya di maaw ma i n'a fɔ bi tilegan in na ta o kɛra cogo min na a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma ɲɔnɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn ko sɔrɔ fiyewu cérémonie dégradation école de santé kalajata ani ka dɔ k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maa ko dɔn fɛn min ka dɔ k'a fɔ nin lakɔliso belebeleba ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye docteur Salimu Kande ye a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔ k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examen national kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux bawo examen national kɛnɛ kan ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a dɔw ma ko cérémonie de gradation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔ k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔ k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololalen de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 9 n'o dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caanin dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta a sababu ɲuman a fɔ ko Kitakaw ka tiɲɛkɛ jiri docteur Salimu Kante